Awni yang ma de kalu nani ka bila kalu woro la o ka dunda dɔ don yani ka dumuni daminɛ ni di den ma i bi dɔgɔtɔrɔ ɲininka fɔlɔ. An bɛ woso ta an b'a ko k'a jɛ pasi ka sɔrɔ k'a k'an ka da kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogoya min na. Woso vitamine B6 b'ale la, B5 b'a la, wa a fana kolokololen don a la. An bɛ ji dɔɔni k'a la k'a balabala ni ɲɔgɔn ye. Den fitininin de don a ka mago tɛ kɔkɔko la. An b'a to yen nɔ a ka balabala ni ɲɔgɔn ye. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko kɔni a kan ka se dɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a selen tɛ. A selen tancogo in na n'a sɔrɔla mixeur b'i bolo i b'a kɛ mixeur kɔnɔna na dɔrɔn k'a sin. Ni mixeur t'i bolo dɔrɔn i bɛ fourchette ta k'a tereke ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An b'a nɔɔni k'a ɲɛ dɛ basabu ɲin t'a fɛ den don. A nɔɔninen ɲuman filɛ nin an bɛ ji kɛ bɔlini kɔnɔ kɛrɛfɛlanin na komi ne bɛ sin de di n ka denw ma. O de y'a to ne tɛ n yɛrɛ bila biberon ko la bilen an bɛ ji kɛ bɔlini kɔnɔ dɔrɔn a banna. N baw deli n'an b'a d'u ma an k'u dɔ k'a d'u ma. Den don. Papu i k'a kɛ layi dɛ aw k'an bɛɛ. Aw ni yang ma den dumuni dɔ don k'a daminɛ 6 mois la ka taa 7 mois yan fan na. An bɛ karɔti den kelen bɔɲɔgɔnko ta k'a ko k'a jɛ pasi. An bɛ ji dɔɔni k'an ka da kɔnɔna na. An bɛ ji kɛ bɛrɛbɛn ye sabula karɔti mɔ man go. An ka karɔti kolen jɛlen pasi an bɛ n'a tigɛ tigɛ k'a k'an ka da kɔnɔna na. An b'a bila a ka tobi. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko kɔni a kan ka se. Miniti 15 sera an b'a lajɛ n'a sɔrɔla an ka karɔti mɔna. O la an bɛ sɔrɔ ka bɛri dɔɔni fara kan. I b'a kɛ fitinin ye. I yɛrɛ b'a jateminɛ i den na ko sugu minnu ka d'a ye i bɛ to k'a kɛ. I n'a fɔ bi nin jɛra ne ka papu da dɛ. Papu ye bita in kɛ layi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne y'a kɛ mixeur kɔnɔ k'a sin k'a nugu kosɛbɛ. Vitamine A, vitamine B9 ani acide folique o sɔsɔlen don karɔti la kosɛbɛ.